kunnafoni min n'a kɛra kunnafoni ye min jarala jamana fa bɛɛ lajɛlen la kuma kelen don o de ye angɛrɛ ko ye i k'a dɔn n'an y'a ye an bɛ sɛgɛn angɛrɛ in kuma ka siɲɛ caman a kun de ye min ni min kɛra a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ walima dabali ni fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ joona joona b'a to i k'a dɔn ayiwa ni tɔ bɛ samiya la sɛnɛkɛlaw ka se k'u ka angɛrɛ sɔrɔ cogo min na gɛlɛya ni gɛlɛya minnu nana ni angɛrɛ sɔrɔbaliya ye an tɛna fɔ fɔ o la bilen sabula o dɔnna a kuma fɔra ka segin k'a fɔ nka kuma kelen don sabula kabini samiya ma se anw zɔmina i k'a dɔn nin ko in na bamananw ka kuma don ni maa min zɔmina ɲɛnamini fɛ i b'i sigi yɔrɔ kelenw n'i kɛra ka ban i k'a dɔn a ka gɛlɛn ɲɛnamini k'i bɔ k'i bin mais a bɛ komi ko ma faamuya kosɛbɛ minnu bolo bɛ angɛrɛ baara la walima minnu kun kan ka angɛrɛ ta ka se a seyɔrɔ la gɛlɛya minnu donna na a caman fɔra dɔw ye caman fɔ a la i k'a dɔn hali bi n'a ka bi kunnafoniw bara ka sɔrɔ a ko kɔnɔ angɛrɛ ko gɛlɛya kan jamana in kɔnɔ jamana min n'a a jigi dalen don i k'a dɔn samiya kan ni sɛnɛkɛlaw de ka ko ka bon a bɛɛ ye sabula jamana in dulonnen bɛ an ka sɛnɛkɛlaw la ni a sɔrɔla kabini waati jan maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛsin sɛnɛ ma a ka ca ala fɛ an bɛ gɛlɛyaba min kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ an bɔra a la ala ye nin jamana in sɔrɔ fo k'a fɔ k'a to ten nka anw yɛrɛ de hali bi n'a ka bi an ma se ka faamuyali sɔrɔ ani baara min kɛli ka kan hali bi an ma se ka faamuyali sɔrɔ an kan k'an bolomada yɔrɔ min waasa an ka na siri diɲɛ maa si la dugukolo sanfɛ diɲɛ jamanaba fɛn o fɛn bɛ yen ameriki jamana ninnu ni chinois jamana i b'a ye k'a fɔ a jamanaw fanga y'u ka sɛnɛ de ye sabula an bɛ bɔ yan ka taa malo san dugukolo kelen min b'u ka jamana na o dugukolo kelen de bɛ yan min bɛ se ka malo wolo k'a fɔnɔ an ye k'a daminɛ mali kun n'a kun a bɛɛ ye ji ye yalima anw ka kan ka dɛsɛ an yɛrɛ kɔrɔ bilen wa kabini fɔlɔfɔlɔ a tun bɛ fɔ de ko mali ye farafinna jiginɛba ye o kun ye fɔlɔ sisan jiginɛ wo suwalen don jamana maa min b'a la ni u ka hakilina dalen bɛ sɛnɛ kan waritigi la walima sebaatigi la a man jan sɛnɛkɛla kɔrɔ minnu bɛ yen kabini mɔkɛw ka n'a bila denw na hali bi olu de b'u ka sɛnɛ na ka sɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ jamanaba fɛn o fɛn bɛ yen sɛnɛ de bɛ kɛ sababu ye ka yiriwa nka anw ka sɛnɛ a ka to kɔfɛ a gɛlɛya dɔ filɛ nin ye n'o ye angɛrɛ ko ye dɔ a kun tɛmɛnen minisiri min n'ale bɛ angɛrɛ kunna ale de ye sɛnɛkɛlaw ka misiri ye a kumana an y'o kumakanw yɛrɛ tɛmɛ arajoso in na yan ale ko ko gɛlɛya ni gɛlɛya min donna angɛrɛ ko la ni angɛrɛ ma seyɔrɔ sɔrɔ joona ale y'o fɔ maa minnu bɛ angɛrɛ feere san 20 san 30 n'olu b'a baara ɲɛdɔn olu fana ye jaabili kɛ a y'o kuma mɛn yan n'i ye nin ko ninnu da k'a lajɛ a bɛ maa kamana gan hali i bɛ ka tile la jamana in denge danga ni i k'a dɔn kɔnɔnafiliba min kɛ angɛrɛ ko ɲɛnabɔra i bɛ ka tile kɔnɔna donc camancɛ fanga na an kun tɛ ka da la bana k'a fɔ nin gɛlɛya bɛna Asimu Goyita sɔrɔ an bɛ Asimu Goyita de fɔ sabula ale de ye jamana masakɛ ye bi bɛɛ dalen don ale de la mali kɔnɔ mali kɔ ka farafinna tubabu jamanaw bɛɛ dalen don Asimu Goyita la k'a fɔ a ka kuma ye kuranɛ kolo ye bon ni i kɛra masakɛ ye tiɲɛ don maa minnu bɛɛ ko i bɛ siran ka gɛrɛ u la walima i bɛ siran u ka gɛrɛ i la a sira kɛ kojugu a laban i bɛ bila filiba la n'o tɛ ni ne kun ye Asimu Goyita ye kabini ɲinan samiya daminɛ ne kun bɛ sɛnɛkɛlaw wele ka angɛrɛ feerelaw wele n tɛ maa si don ne yɛrɛ tɛ maa si don n'u cɛ ne bɛ yan waati kama de o ne bɛ camancɛ fanga de la donc n b'a ɲɛdɔn directement n'i ye angɛrɛ feerelaw wele hali n'a a bɛɛ ma se ka na u ka bureau bɛ yen CFIAM u ka ɲɛmaw bɛ yen n'i y'olu wele ka sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaso wele k'u sigi bon ɲinan samiya n b'a fɛ nin de ka kɛ jamana kɔnɔ sɛnɛkɛlaw aw ko cogo di olu b'u ta fɔ angɛrɛ ko gɛlɛya bɛ yen nin angɛrɛ in de ka ɲi nin angɛrɛ in man ɲi nin bɛ taa sɛnɛkɛlaw b'a bɛɛ fɔ i sigilen ɲɛna pour il faut avoir le temps monsieur le président n'olu tilala i bɛ angɛrɛ feerelaw ɲininka aw ye jagokɛlaw de ye a bɛ fɛn ɲini n den nkalon fɛ
bi soro mi nyini abo soro ngambi tiye de fe wasa nyina zam ya je akafo kwa nwana make engrais fi lo ba fi ne bisin na on bi se kanige ameni ndakana ben wati fole ma ben wari nyina ambaketa président ijodo jago kala ni ya wele ko akapuma femi ndaka dala bo defo mais ni hakli kadi ere mosake to ibina don nyedo ni fe do fo minu ndaka dala sabula ale bi war nyine dla nga e fe do fo ni jamana kan na fa ni meta jamana ka nona mais malheureusement au masika ke d'accord il ministre ta directeur ou be minu mbe sena ko kuna olu de ka nga ko nyanyine ka wuli ka joke mais malheureusement sanja temenu ministère de l'agriculture là anganda ministre ma de ministère parce que ministre nana soro ni ngo nunu be ou ni pratique nunu be akacha sangeme il est ministère de l'agriculture technicien minun be angera ko nyefo minun ganga kla kata se technicien ma ani kirikarakiru ani CMDT ni demanda ni nyoro nto le do akacha san bakilenye akacha san que tout le monde le sait, c'est les mêmes pratiques qui sont là. Le ministre Modibo Keïta, c'est un vieux cadre de ce pays, un très bon cadre. Je le dis et ça n'engage que moi. Moi, je l'ai vu personnellement. Le ministre de l'Agriculture, je l'ai vu personnellement quand sur la maquette ministérielle. On a travaillé ensemble. Il était le secrétaire général du comité d'organisation de la Coupe d'Afrique en 2002. Ce n'est pas anglais qui est présent, allez de secrétaire général. Et bien sûr, moi j'ai travaillé dans ce comité. Cabinet d'amener Fokata pour Coupe d'Afrique Bana. Je l'ai vu de près, je sais que c'est un homme intègre, je sais qu'il est sérieux. Mais malheureusement, quand tu es entouré par des voitures, Ikado Bifli, ni Choubaou ni Nyogon, Minunga Balo Benena, au lieu de Kelembe Koli. C'est pourquoi moi j'ai toujours dit, Nga Kalambalia idée là, Wonine Kera ministériel, Halitabaltiki Membe Dalamba Gengaboui, je change tout. C'est eux les techniciens. Dossier Bolou de Boulot, au lieu de Beko Nyagon, au lieu de Beko conseiller. Parce que au lieu de Beko Jamana Kalasra na Bosra don, au lieu de Beko Fie, Ninde Be Kakoro, Abiketande, Anganga Keta. Moi je me demande au Mali là, c'est quel problème? Quand tu deviens ministre, prends tes responsabilités en main. Change. Mama Beko, conseiller technique de Mama Beko, Aye Sanduru Sandange, no foye Kakoro, Ngo Fama, Warsoro Sirabe, Chakeda Fon for la Nifuroba Chakeda do. Chawo Chaye Sanvla Sanzabaka Kaba, Asera Dana. Domba Bichaya, Warinina Bichaya, Kanga Fendi Mimo Bichan, Golundigana Bichan, Nami Bicha. Donc finalement, tu vas rien faire de bon. Les grands services de l'État, le maximum c'est 3 ans. Et ça va la boire là. Il devient plus efficace. On a mal conseillé le ministre. Ngalo te la ministre. Parce que Mouna, Nyaye, Afroko, voilà, engrais faire la couronne, Minoumbe, et voilà, nous Ngako Kachan, Minoumbi Barala Sambi, Saba Sambina, ils sont structurés. CMDT ne office du Niger ka angera bebo olu de fei u ba bara don akanga keke chugo mina kakon akanga na juna chugo men olu ba nyelo angera ni bazen fere tekilinye angera ni atodi tulu fere tekile c'est pas la même chose quand même c'est un produit spécifique ni tara ma kura takana dolu mako parce que vraiment ma kura nous ambe a fait qu'à changer il va changer le bikeke Ngalo komi de changer au tsoko boala ko ni au boala bébé. Et c'est ce qui est arrivé cette année. Je ne défends personne, wallahi, je ne défends personne. Je dis ça très honnêtement. Même mi voix à y réfléchir à Kaladje. Engrais ferré c'est périodique. Wati di do abigri. Minumbala samuga sambisaba. Parce que le boulot boala tu connais kebla ni makura. Makura minum mina engrais kanyi. Hali engrais fuma utado.
ni engrais de ni ne belexé de walma ni changer de tout donc abonyoana mais alors et ça a été un problème donc le président Assimi Goïta vraiment il est temps ibi en wati de kama chama jefanga ibi o de kama tu es là pour un bout de temps prendre les choses en main ima ko kalifa mo ma chugo chugo ti bali yere ka jigi ka nyenyini ni ya do se ka nyenyini on na figu ni una vagin galuti kala bunu bidu kono on bi jamana ndo na forki ka boliso adawma wallahi Asim na forki ka boliso adawma e ka sarakati minena parce que ambi jamana ndo ne amba kala sera don on n'est plus des enfants hein ante dem sene ambi don do ko chama ngena nyana ami tchou don ami muso don jamana in service da ambu don on sait qui est qui on peut te donner des conseils nyere nere nyana kuna funi minumbe nuka grinam se ka dofo la e ka do ambu kuma ba uta ya don minye kurwar ko ka surasi chebinani konondo surasi binani ani konondo parce que nango binani chebinani konondo ko muso kundala muso kumbala fo muso saba bonyango do kun furanja ina menye muso saba nye anga jamana faama sona ko lu sama kabo kasola dona ku blakata di kurwari faama ma uku di usomo ma min nana no oye togo jamana nyema ka wuli ka joni chesiri wasa ben ani kirinya ani boda nyuma ngase ka soro surasi minu mine ne do kurwari twala malife o mine na ku mina ande sego ka unana na chugo mina ande sego ka o bedo ne do jamana do ve ngani mali yere ka hakilna ta ka ladia anga fama o yemmivo ni nye hakilina de ka jira nyemana ama biukan juguya te dandeme wale te o ye mali sharia de soso u bina mali de kan jalaki de bine du ka u ka son o jalaki ma ka fo u jota la sigi nya do akoti ta yoro la tamashiya do hakili nyumana tamashiya do sigi nya jate la tamashiya do tanga so nyere kata boye o tamashiya nyumon do président Assimi Goïta abiki nyana ka fo ko demse nyere te koy abiki nyana ko abi fanga na kacha sam bisabay walma santanye ala ne ayi famiyali soro ko kechugo ani kuma kanga fo watimi parce que ko inglara ka sero mina ma chaman jorole kundo kurwar ka jorole mbe malien jorole maliden jorole do ngani ala nana naka nae ikadon président Kasson ki bolo bo muso saba ngana o be hina jira be hadamadiya jira kurwarin famau ku nyu changu jo gelani kuma gelami na uyo bla jijigi na ukatola Alassane Dramane Ouattara kama le doba krefo de aka kuma laseli kelai mi mana shi Alassane Dramane kono dugu mana je alebo kuma defo anga jamana kunye fo avon nyini on de gela nyini ande bengani nyini ande tajuru sara nyini kurare famo o kaso kafo ufilila ukalla idu ta mali kafo yani nya wuli che andi biaka ana deme chugo bela gela mi ani abi boda nyuma zora aka kula chugo mi sigi nyanya bunya kama puma minu vora to aka na gela ma akuloma kunyini de o de kunyini na kwala Dramane Ouattara ka boko fo no karambu bla war kote sanu kote gela warete o mama be chukoroba indo fangar kada ni chugomi ana yere nana fagana chugomi kurwari ni mbola ada bi gela kosobe sabla famera ka fo ko chama ba jukoro nga yafo imana mi ndo baladeda imana mi me baladeda ayata balabada fofo nyine na afo ya fa ni febe ayabe fosa a to na ke chugudi minu ngoni ngala nedo ani minu be kudon chama zo mina ka fa ti meble so ra se minu mina nedo malibolo ni kurwar kawdo o bibla o tamashiyan ano haklinaw
n'o ta fan o b'i ni ka ye dɔɔni dɔɔni ninnu bilali min filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu ɲuman wɛrɛ ye o kutumu kelen kɔnɔ an ka jamana faama kɔrɔ dɔ bɛ yen muso don a bɛ kaso la min ye fili ye madame Buare fili Sisɔkɔ Danba Bula Fakoli si birindira sa kabini fili bɛ minisiriya la i b'a dɔn k'a fɔ a b'i ni ka kɛ maakɔrɔba ye san kelen bi ani kaso degun n de taa yɔrɔ la ni kungo bɛ n da la o bɛɛ bi dɔ fara kɔrɔ kan sɛbɛnnikɛla dɔ y'a jira dɔgɔkun furanjɛ in na jamana masakɛ a ye hinɛ ni makari min da ka ni muso saba sɛgɛrɛ ka sɔrɔ yangaw tɛ ka sɔrɔ malidenw tɛ lala ko tɛ ten fili kun ye lɛtiri dɔ kɛ ka ca ma hakili jiginna kɛ ka ɲɛsin fili ma fili yɛrɛ kumana koyi fili ko a ma deli kɛ dɛ k'a fɔ k'ale nana deli a ye yafa ma o tɛ dɛ a ko de sariya ni ani sariya bolili min ka kan o ka boli a kan a ɲɛ ka don maa tɛ ka kuma fɛn na fɛn min ɲɛmadɔn n'i ko maama karisa nin b'i nɔ na nin b'i nɔ na sariya dun de y'a jalaki o sariya kelen de bi bɔ fana k'a jira bila haka an kun y'i jalaki nin na ɔ an b'i ɲininka yalima nin ye tiɲɛ ye wa nin ye nkalon ye wa nin kɛra kɛcogo jumɛn na i b'o ɲɛfɔ o ɲɛfɔli senfɛ tiɲɛ ni nkalon bi tɛntɛn ka bɔ ɲɔgɔn na n'i kan ka bila i bi bila n'i kan k'i si kaso kɛ i b'o kɛ fili b'o de nɔfɛ a ye lɛtiri min di jamanakuntigi ma a ko a dalen don a la jamanakuntigi de ye jamana ɲɛmaa ye a bi fɛn bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ale b'a ɲini dɔrɔn kelen ka se ka kɛ a ka lafiyadenw sɔrɔla mɔdenw bɛ yen ɔ hali n'o ma kɛ min y'a ka sɔrɔ ni dɔnbaw ye n'o ye avocat ye olu kɔni y'a ɲini sa fiɲɛbɔ da ka d'a ma a ka t'i sigi a ka so n'u mago sera a ma diɲɛ waati o waati u n'a wele ka na u bɛn'a ɲininka ne bɛ kangari da mɔgɔw ye dɛrɛ a y'a jija maa min bakɔrɔni b'i bolo i ka so kɔnɔ i fakɔrɔni b'i bolo i ka so i hakili to a la i k'a dɛmɛ dɛmɛ n'a tununa don o don o don de b'a dɔn k'a fɔ jaja diɲɛ man di a hakili to faw ni baw la i k'a dɔn waati koro kama an ka baabu sabanan ka bɔ kuma kɔnɔ o de ye dugukoloko mankanba dɔ bɛ sen na dugukolo mankan min n'a bɔra an y'a kalan i k'a dɔn kunnafonidi sɛbɛn kɔnɔ duwaku in kɔnɔ o de ye cakɛda dɔ bɛ yen ko oui d'accord Sifa c'est ça Kulubali ka yɔrɔ bon Sifama c'est ça voilà olu ka baara de ye dugukoloko baara ye u bɛ baara in na a ka ca san 20 ye u bɛ dugukolo san u b'a jɔ u b'a feere u b'a san u b'a feere ainsi de suite u ye dugukolo dɔ san Kati sira in na kabini san 2003 s'il te plaît n y'a kala sɛbɛnw la n y'a sɛbɛnw ye ka tila ka date ninnu lajɛ n kamana ganna mais qu'est-ce qui s'est passé et puis yɔrɔ ninnu ye titre foncier de ye depuis san 2003 ale y'a san Mali gouvernement bolo a tora waati la min ye commune tora ye i k'a dɔn n kɔrɔkɛ Kader le maire kɔrɔ a nana yɔrɔ in boso ka papier di bɛɛ ma commerçants y'a san homme d'affaires y'a san fonctionnaires y'a san hali malien minnu bɛ jamana kɔ kan olu ye dɔ san na et pourtant kabini yɔrɔ in bara ka feere sefuma u ye kangari da ka taa fɔ mɔgɔ ye ka UC ci kelen kelen mairie filɛ ka yɔrɔ min d'a ma Kader Sidibe filɛ ka yɔrɔ min d'a ma titre foncier don dɛ n'a y'a jɔ san da kalo 6 n b'a ci dɛ a kana jɔ dɛ maa si ka n'i ka yɔrɔ jɔ tiɲɛ tɛ dɛ mairie ta tɛ dɛ ni mairie yɔrɔ di mɔgɔw ma haraba u b'a fɔ de a y'a jɔ foyi t'a la ni yɔrɔ yɛrɛ jɔra a tɛ se ka ci bilen bon nin kungo de b'an bɛɛ dala jamana in kɔnɔ ni yɔrɔ jɔra a tɛ ci bilen bi m'a to a cira po cɛ n garijɛgɛ ka di kana taa bila maa min garijɛgɛ ka di ka tɛmɛ i ka o ka da la dɛ c'est ça le problème Mali kɛra dugu ye
si tɛ foyi bato bilen mairie yɛrɛ kuturu bɛ se ka kari cogo di yɔrɔ min ye titre foncier i b'a dɔn sabula yanni ka baara o baara kɛ dugukolo y'i ta ye dugukolo ye jamana ta ye nka ni jamana ye min veere o tɛ jamana ta ye bilen o kɛra maa wɛrɛ ta ye fo ni jamana yɛrɛ mago b'o la c'est ça la loi. Par exemple jamana ye titre foncier feere ma ala nana kɛ jamana kan ka sira ba dɔ dilan sira in bɛ bɔ a kan jamana ta don jamana bɛ se k'a minɛ na nka a b'a sara i ye mairie nana wuli ka jɔ kɛ ka yɔrɔ feere mɔgɔ ma san 10 ani kɔ bi sifima u ye kangari da ka kangari da ka kangari da ka taa kiiri la kiiri jara dɔwɛrɛ kɛra o jara dɔwɛrɛ kɛra o jara kiiri laban ye cour suprême olu ko kiiri banna sisan kuma tɛ yen deli tɛ yen taa yɔrɔ bɛɛ ci k'a bugubugu min ka di ye k'a kɛ ten nafolo tiɲɛ mana wallahi nafolo tiɲɛ nana dɔw bɛ yen u y'u ka hadamadenya bɛɛ kɛ ka wari ni kɔlɔbɛ ɲini k'a sɛgɛnbaatɔ ɲini dɔrɔmɛ fila ka so jɔ san joli san 6 san 7 dɔɔni i m'olu ka ko ban i m'u ka hadamadenya ban u n'u ka denbaya bɛna don so min kɔnɔ yalɔ kɔni i y'olu ka ko ban jɔnni y'a s'i ma mairie jɔnni y'a s'i ma min y'a feere i ma mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɔw ka tulogɛlɛya fana b'a la o tulogɛlɛya fana y'a s'i ma dɛ ni ne don n'a fɔra ne ye karisa i b'a ka jɔli kɛ nin yɔrɔ min na fais attention i bɛ taa dɔɔni garijɛgɛ ɲini kojugu i bɛ taa bi dɔ garijɛgɛ da alors n y'a ye kunnafonibalaw na sefuma y'a jira k'a fɔ hakaja ale tɛ dugukolo cila ye ale ye jamana jɔla de a tɛ jamana ci ale de ta ye tiɲɛ sariya ye tiɲɛ d'a ma a t'a ka titre foncier ye maintenant c'est très simple a ye expert dɔ ɲini min bɛ retraite la min bɛ géométrie expert a y'o ɲini ka maa dɔw fara o kan an ka nin ko in kɛ hakili ɲuman na an k'a kɛ ni hinɛ ni jamanadenya ye se bɛ n ye sini sɔgɔma ka machine bila la k'a ci k'a raser ka bɔ yen nka n t'o kɛ expert in tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ bɛɛ ka wuli ka taa expert in fɛ yen maa ma ka dugukolo bɛ yen n'i taara i bɛ taa n'i ka sɛbɛnfura mairie ye sɛbɛnfura minnu d'i ma i bɛ $1,000,000 ni $100,000 sara u bɛ t'i ka dugukolo yɔrɔ lajɛ parce que ale ye yɔrɔ in dabɔ min kama o de ye ACE ɲɔgɔnna ye yɔrɔ min ka ɲi ni ACE ye Bamakɔ ACE ale bɛna o ɲɔgɔnna kura de dilan o projet de b'a bolo c'est plus de 300 milliards donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ o tiɲɛna a t'a ka dugukolo ye san 10 ani kɔ bi dɔrɔmɛ 1 t'a bolo ale yɛrɛ dɛsɛra ka baara kɛ i bɛ $1,000,000 ni $100,000 sara expert in ka yɔrɔ la i tɛ taa ale ka bureau la i n'ale tɛ kuma i n'ale tɛ ɲɔgɔn ye c'est pas son problème tu vas voir l'expert alors ni n'o kumana u bɛ t'i ka yɔrɔ lajɛ i ka so jɔlen don i ka yɔrɔ ma jɔ o u b'a lajɛ parce que siraw ni fonzew ni fɛnw kun kan ka bɔ yɔrɔ minnu na u y'a bɛɛ di sa n'a sɔrɔla i b'o sira kan u b'i tori ka b'o sira kan dɔ bɛ se ka fara i ka yɔrɔ kan yɛrɛ donc a bɛ kuma sisan dugukolo tigi yɛrɛ de bɛna dugukolo feere ma ɔ i bɔra tili la i bɔra lajaba la o kɔni o tɔ ye négociation de ye o ka fisa fana fandangɛni anw duganage dɔw bɛ yen i y'a fɔ a b'a la san joli joli ye wari ni farali ɲɔgɔn kan ka na an ka yɔrɔ ci k'a bɔ yen makariko don sefuma ko k'a t'o de kɛ bilen o tuma a kan ka kɛ ni hakili ye minnu ka yɔrɔ bɛ yen bɛɛ ka wuli ka jɔ bolo da sefuma kelen bɛ ka expert comptable min bila a k'o sɛgɛrɛ a ka taa a ka maminɛni kɛ o de ka fisa yɔrɔ cili ye n'o tɛ maa min y'a nɛgɛ o ye mairie de ye communauté mairie o de y'a nɛgɛ o de y'a janfa